nɔfɛ a sera ka kete yɛrɛ de an ka wolomasiri tabaw kɔni ye camion caman ka a bilasira ni ka donna ye fo Mɛnaka kɔnɔna la n'i y'a ta ka a lajɛ i b'a ye balo dumuni da caman na sugu caman o de tun bɛ camion ninnu a kɔnɔna la foli ni tanni kɔni o ɲɛsinna an ka faamaw ma sabula u ye wulikajɔ kɛ balo sera a seyɔrɔ la a kɛra tabarikala ye Musa Asaratuman ale yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ ni a ko ye ko nin kɔni na ŋɔni caman bɔ u sen na yanni waati ni wɛrɛ cɛ fɛɛrɛ ni dabali ka se ka sigi sen kan Mɛnaka a ravitaillement a ka sabati a ka nɔgɔya yɛrɛ kɛcogo la jangɛnɛ ko o de ka ɲi kosɛbɛ o tɛ Ala ka o ko in kɔni an bɛ dugawu kɛ Burama nin ka k'a bannen Ala ka nin k'a bannen Jago i bolo don Masina ni kunnafoni i b'a ye k'a fɔ minisiriso min ka ca ɲɛsin don fɛn min jamana den minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u sigilen don kɔ kan Malien de l'extérieur a b'an hakili jigin Musa la Musa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye o minisiriso ye sa wulikajɔ kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ wagati dɔ la fɛn min ye kumakan kun dira k'a fɔ ko jamanaden minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna la u bɛ fɛ ka segin jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ ni se t'u ye tuguni ko dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ taa ni ka ɲɛsin u ma i b'a ye k'a fɔ hukumu de kɔnɔna la sa fɛn min ye kunun ye maa 100 ani maa 50 fɛn min ye olu bɔra min Musa Atayɛri ka minisiriso ye u kunbɛn o bɔra yɔrɔ min na sa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Algérie jamana bɔra o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye cɛ 69 muso 36 fo ka taa se denmisɛnnin 45 ma denmisɛnnin ni bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan u kɔni nana fɛn min ye minisiri ka mɔgɔ ye Musa Atayɛri a kɔni ye u bisimila kosɛbɛ u y'u kunbɛn wa u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye n'u bɛna u bisimila tile 3 bonyanko kɔnɔna la avant que u ka taga u ka famu u jabalaw la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye organisation ba min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko o sigilen don fɛn min ye migrants yɛrɛ ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma i b'a ye k'a fɔ ko u n'u bɛna baara ɲɔgɔnyaw kɛ u ka hakɛ ye fɛn fɛn ye ka o ta ni ka a d'u ma Ala k'an kunnaja yarabi Ala k'an kunnaja amin tunga minnu b'a la Ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen amin Ala ka tunga nɔgɔya bɛɛ lajɛlen amin ta ko ye fɛn ɲini jagɛnɛ kana munɛ bɔ kabila la kana munɛ bɔ sigida la kana munɛ bɔ jamana la Ala ka nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen amin an bɛ taa ni kunnafoli ye ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔ wɛrɛ bila i da a b'o kɛ maa kunnafolilen a ka wusa ni maa kunna sirilen kosɛbɛ n'an ye a ta i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa kiiri ale bunakun kan kiiri a minisiriso a bɛ fɔ maa minnu ma ko les auditeurs de la justice maa minnu bɛ yen sa k'a fɔ ko u ka baara a bɛ don kiiri o hukumu kɔnɔna la ɲinɛ u ye kalekan u ye a kɛ i b'a ye k'a fɔ kalekan min ni a kɛra jagina a bɛ kɛ sababu ye ni u bolo ni a bɛ don baara a la maa 100 bɔɲɔnko u kɔni u y'u ka kalekan ni ka a kɛ kalekan a kɛra fɛn min ye cour d'appel ale la i b'a ye k'a fɔ olu kɔni nin ye baara kɔni dilen u ma baara min n'u bɛ se ka a daminɛ ka taa ni a ye ka se fo waati min ma i b'a ye k'a fɔ concours min ni a kɛra ni u sera ka ta a la jagɛnɛ a kɛra concours ye concours min ni a basigira concours min ni a jɛra n'a kɛra ladiriya o caman kɔnɔna la wulikajɔ kɔni a bɛ ka kɛ cogoya min na jagɛnɛ ninnu u bɛna baara daminɛ baara ɲalen Ala ka o se di u ma Ala ka a kɛ ka kiiri k'a tigɛ jamanadenw tɔgɔ la jamanaden bɛɛ lajɛlen ka i sago sɔrɔ Ala ka a kɛ o kiiri nasugu ye an bɛ taa ni kunnafoli ye n'an taara n'a ye an bɛ taa fo jamana min na i b'o dɔn Arabi Saudiya i bɛ yen dɔn cɛ ni fɔ a ye ten Riyad a ye ma se n kɔrɔkɛ de bɛ yen i kɔrɔkɛ jumɛn n kɔrɔkɛ bilo a bɛ yan a bɛ i ma ka dugawu kɛ yan n y'a fɔ a ye ko dɔw bɛ yen i ma ka dugawu kɛ walasa telimani ta n ka dabila a ko k'a y'a kɛ n'i ka telimani ta nɔgɔyalen a ko b'a kɛ a b'a kɛ dɛ est-ce que a b'an lamɛn yan a b'an lamɛn i mura de tɛ yan i mura don Ala k'a nɔgɔya amin
Boubacar Goro Dial jangine ale Malayka lasigiden ye Arabie Saoudite kaw olu fe lettre kɔni dira a ma an ka jamana fama fɛ k'a fɔ k'a ka taa kɛ lasigiden Arabie Saoudite i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye a ka lettre ye tarata don a ye o di Son Altesse Royale Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud. Dake Mohammed bin Salman ni. Ni tɔgɔ ka jan dɛ. A kɛ Mohammed bin Salman. Tɔgɔ ka jan dɛ. Warabu fɛ yen u bɛ wari da n'i sera ka nin tɔgɔ fɔ dakuruna kelen na wari bɛ d'i ma. Komi i tɛ arabu fɛ yen i bɛ yan. Wa kɛrɛ Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud. Voilà. Le prince. Ça c'est le prince héritier. Ale de kan ka kɛ tiɲɛ taba ye wa premier ministre fana don an bɛ don min na i ko bi lettre dira ale ma sabula a tun bɛ ka a fa o jɔyɔrɔ fa. A b'o fa dɛ. A fa min n'o ye roi d'Arabie Saoudite ye. N'i b'a fɔ i b'a fɔ ko le roi d'Arabie Saoudite serviteur des deux saintes mosquées. I b'o fara kan. O bɛ fara kan. O bɛ fara kan. I b'o fara kan. Ambassadeur ni o ye Goro Dial ye jagene a y'i to o la sa fɛn min ye jamana faama o ka foli Asimi Goyita a ye o lase Arabie Saoudite a prince ma. Arabie Saoudite ni Mali yɛrɛ cɛ baara ɲɔgɔnya min b'an cɛ teriya min bɛ an cɛ an jɛn bɛ diinɛ min na jagene i b'a ye k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya a kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ an ka lasigiden ale kelen kun tɛ sabula lasigiden 30 wɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ka lettre farala ɲɔgɔn kan ni ka a bɛɛ di bakuruba ɲɛ kelen na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye prince ye a fɛnɛ ko k'a ka foli lase jamana ninnu ma minnu bɛ kɔni k'a fɔ ko ka lasigidenw nalen filɛ nin ye lettre di ale ma ko baara ɲɔgɔnya min b'an cɛ ko a dalen b'a la k'a fɔ ko o baara ɲɔgɔnya a bɛ taa ɲɛ ko sabula ko bɛɛ lajɛlen bɛna wuli ka jɔ ni ka a kɛ o sira fɛ tabarikala jɛ ka dugawu de kɛ a baara ɲɔgɔnya ala ka sinsin ani ɲɔgɔn cɛ Yaku Kebe bolo don an ka taa bolo don. Mas n'an taara ni kunnafoni i b'a ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la fɛn min ye bana dɔw bɛ yen nɔ olu kelen don ka maaw bila u sen tabara kɔnɔna la bana jumɛn n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min y'anw ka jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ san 2023 i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye tuberculose sɔgɔsɔgɔnijɛ ko a yera maa min na a bɛ taa jɔ 8200 cas la maa 8,000 ani joli 200 Allahu akbar n'ale bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma dɛ mais n'i y'a furakɛli daminɛ ka fura ta cogo la tile 15 n'a y'o sɔrɔ i la a tɛ se ka yɛlɛma bilen awɔ sɔgɔsɔgɔnijɛ bɛ ten tile 15 n'a y'o sɔrɔ i la i bɛ ka fura ta cogo la a tɛ yɛlɛma bilen o b'a sɔrɔ banakisɛ sara i b'a ye k'a fɔ a yirala ni baro kɛ o ni dɔgɔtɔrɔ y'a baro kɛ a yirala k'a fɔ ko n'i ye nin maa kofɔlen ninnu kɛ an ka jamana kɔnɔna la k'a bɛ dɔw si b'a ta san 25 ka taa se fo san 44 a yera maa minnu na ko mais i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye jamana ye wuli ka jɔ kɛ kalo 6 bonyanko ni ka se ka fɛn min ye fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan u bɛ se ka furakɛ cogoya min na n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min ye 2024 kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ san o san fɛn min ye tile dɔ bɛ journée dɔ bɛ sigi a kama journée mondiale de la lutte contre la tuberculose cogoya min na fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ se ka sigi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la ka sɔgɔsɔgɔnijɛ k'ale kɛlɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye ɲinanta fana ale lancement kɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko 2023 o taux dira a ye maa hakɛ min sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ɲinanta la i b'a ye k'a fɔ halisa wulikajɔw bɛna kɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ cogoya min na ni bana kofɔlen a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ ni a ma se ka kɛlɛ fewu mais fɛn min ye a ma sɔrɔ ta kɔni o bɛ se ka dɔgɔya jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye santé ministre so ka fara fɛn min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan wulikajɔ o bilala sen kan a lancement kɔni kɛra a lancement kɛra tabarikala an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka a ko bɛɛ lajɛlen ɲa amin an welelen don bi an welelen don komu maison de la presse k'an ka na k'u bɛna kuma o y'an jabala ye 16h awɔ an welelen don M5 RFP version Shogel version Buba k'u bɛna kuma
an welelen do an kana ko kuma b'u fɛ k'u bɛna a fɔ an ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati maison de la presse la voilà i bɛna n bɛ taa communiquéw kɛra dɛ comme communiqué cayara dɛ comme d'ailleurs n'u kun ye nin communiqué k'a kɛ an kɛlen ka preuve sɔrɔ faransi kan n'u kun ye nin communiqué fɛnɛ caya a waati a kun bɛ fisaya dɛ a kun ka ɲi dɛ d'ailleurs parti dɔw yɛrɛ bɛ yen ni kunu yɛrɛ kun tɛ ne ma deli k'olu tɔgɔ mɛn olu bɛɛ ye communiqué kɛ ni kunu tɛ ne kuma deli ka parti dɔ tɔgɔ mɛn u bɛɛ ye communiqué kɛ kun teriw comme kɛra ko transition k'a sera a dan na d'accord k'a sera a dan na a sera u yɛrɛ kuma ko vide juridique bɛ vide juridique tubabukan ka ca sa vide juridique n ka cɛkɔrɔba ka kuma don ko an bɔra sariya kɔnɔ tɔɔrɔ jumɛn ayi n'i bɔra sariya kɔnɔ jinɛburu y'a dabila ayiwa i bɛ n'ale o de bɛ politique kari dɛ e bɛ n'ale politique mɔgɔw ka classe i b'a dɔn k'a ka di ni rappeur ta ye i b'a kari dɛ politique mɔgɔw ka classe a ka di ni rappeur ta ye a ka di n'a ye n'i ka bɔ jinɛburu kɔnɔ sabali bravo cɛkɔrɔbaw yɛrɛ dama ka nin fɔ ɲɔgɔn ma i sigilen bɛ yɛlɛ i ka bɔ jinɛmɔriya kɔnɔ o bɛ kɛ cogo di bɔli furu kɔnɔ ko nin tɛ fɔ ye livuru kɔnɔ kuma kɔ ala k'a kuraja ami ala k'a kuraja ami siga tulo banna siga jumɛn siga arabukaw ka siga tulo banna an ka musokɔrɔba fɛnɛ tulo banna siga cɛjugu ba ami fomba an bɛ foli an m'o lase a ma e ko jumɛn mɔgɔ bɛ tɔgɔ kura dɔ la siga plus beau que siga siga jumɛn siga cɛŋa yɛrɛ voilà jɛgɛ tɛ kɔ min na o kamalenba ye tori ye siga ye beau hein siga kɔni ka siga ye beau hein voilà kebe tigɛ don jɛgɛ tɛ kɔ min na o kamalenba ye tori ye voilà cɛ a bɛ sɔn ka cɛ ɲuman ko kuma fɔ ne ye i bolo don an ka taa i bolo don n'an taara ni kunnafoni ye i y'a fɔ cogoya min na fɛn min ye communiqué ye i b'a ye k'a fɔ olu bɛ sen na halisa bon yanni i ka don communiqué la an bɛ taa Niger i b'a ye k'a fɔ Niger u y'a jira Américains na k'a fɔ ko accord min ni a bɛ u n'olu cɛ ko a sera a dan na sa k'a sera a dan na sɔrɔsi kunda k'u b'a ɲini Américains fɛ k'u ka sɔrɔsiw labɔ olu ka jamana kɔnɔ sisan k'u ka a labɔ u ka général min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko général Mohamed Tumba ale de ye nin kuma ni ka a ta k'a fɔ États-Unis lasigiden min bɛ u fɛ yen nɔ ko dɔ kɛra sa ko k'u ka minɛnw k'u ka a cɛ ni ka bɔ ni a ye k'u ka taa Américains kɔni ko awɔ ko an y'a mɛn an y'a faamu fɛɛrɛ ni dabali bɛ sigi sen kan anw bɛ se k'an ka kɛlɛcɛw olu labɔ cogo min na aw ka jamana kɔnɔla la dɔɔni ko nka ko anw bɛ sɔrɔsi ko kɔni o bɛ ban mais ko fɛn min ye bɛn ani kɛlɛya o bɛ to an cɛ aw ka to an cɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ko anw b'o kɛ ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la USAID ale sira fɛ an kɔni an aw dɛmɛ bɛ to sen na wa an bɛ to Niger kɛrɛfɛ ka dɛmɛ kɛ fo ka taa se ko kuncɛyɔrɔ ma k'Amérique cɛkɔrɔba gɛn ayi an de ma fura bɔ Faransi ka woro ɲɛma depuis an y'a kɛ bɛɛ tɛ don a la ba Amérique cɛ kunu i ma Poutine ye min da Macron kan kunu i m'a lamɛn a den don sa cɛ a den don a fila don a kumaw ɲɛna dɛ a ko mun a ye sunkalo in na a tɛ se ka fɔ a ye min da a tɛ se ka fɔ sunkalo la n'i y'a fɔ dɔrɔn a b'i ka sun tigɛ a tɛ foyi kɛ a b'a tigɛ ayi sa kuma tɛ sun tigɛ a b'a tigɛ sa seere a b'a tigɛ o tɛ nin kuma o tɛ nin kuma ninnu ye jagini a ye baara nin kuma yɛrɛ de b'a tigɛ a ye baara d'a kan k'a min kɛ non Macron mun k'ale la
cɛ a bila la dɛ ale mosu makɔrɔ bɛ pari e y'a bila makɔrɔ na dɛ musu ɲɔgɔn a y'a a gonuma a makɔrɔ tɛ sa n'a sɔrɔ an bɛ sunkalo la an b'a kuma fɔ a kuma a yɛrɛ tɛ se ka fɔ da la a makɔrɔ to yen i bɛ tusɔ furula fo sɛ caman yanni ka sɔrɔ k'a fɔ e cɛ y'a bila la tan ni birisi cɛ de makɔrɔ ye a y'a daminɛ o yɛrɛ de la a y'a daminɛ tan ni birisi yɛrɛ de la tan ni birisi fana mun kɛ ale ka tan ni b'o tɔgɔ kan parce que a kumana cogo min na a ko tan tɛ dɛ to bɛ ka taa i bolo don a ko tan tɛ musokɔrɔba dɔ sa taa kuma lamɛn bayi taa lamɛn walayi a ye baara d'a kan an ka taa Mas n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye communiqué olu bɛ ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ parti ba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma parti pour la renaissance nationale PARENA i ye mun fɔ i b'a ye k'a fɔ i jɔ n ka cɛkɔrɔba fo nin yɔrɔ in na ba cɛ bilen n bɛ foli lase a ma Burame an ka taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ u fana y'u ka déclaration kɛ i b'a ye k'a fɔ u y'a ta sigiyɔrɔma 2 la fɔlɔ o ye fɛn min ye 26 mars n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'ale baaraw k'olu kɛra an ka jamana kɔnɔna la o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ furancɛla fanga n'a ma ɲɛ k'a fɔ u y'a jira ko sariya sira kan ko a ko k'a banna donc communiqué ka bɛn ni u fana ye u y'a jira ko furancɛla fanga banna PARENA ko ten ya PARENA dɔrɔn de y'a fɔ PARENA ta fɔ an ka lamɛn yana mura an ka taa n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna la fo ka taa se jamana kɔkan ma k'i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye 26 mars ale donba in k'i b'a ye k'a fɔ ko a commémoration ko baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔna la ko wa ko fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Assimi Goïta i b'a ye k'a fɔ a fana ye tasibila kɛ ni ka taa se fure ninnu bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin wulikajɔba min n'a a kɛra fɛn min ye 26 mars 91 k'a kɛra donba ye min ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ a sera ka bɔ fanga dɔ kɔnɔna la ni ka n'a yɛrɛ sɔrɔ dɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye foli ni tanu k'u b'a ta ka ɲɛsin fɛn min ye mouvement démocratique ale acteurs bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛ ka wulikajɔ min kɛ wa o kɔfɛ fana fɛn min ye PARENA ye k'u yɛrɛ fana bɛ tasibila kɛ ni ka taa se fɛn min ye fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu kɔni taɲɛna nin don kofɔlen ma ka taa se nin bɛɛ lajɛlen ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin date in ye date belebele ye anw ka jamana kɔnɔna la politiki ko sira fɛ jamana yɛrɛ tariku la ko a ye yɛlɛmaba don u la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten ko o don in fana kɛra don ye ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ko o don in de kan ka to halisa u fana kan ka courage sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye an ka jamana ye ka se ka na ye normalité a kɔnɔna la normalité à la normalité constitutionnelle o ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye décret min taara k'a fɔ ko fɛn min ye furancɛla fanga ye ko ale délai kun ye fɛn min ye 26 mars 2024 ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko o baaraw kɛlen kɔfɛ k'olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka se ka fɛn min ye calendrier ko olu bɔ cogoya min na an bɛ se ka taa kalataw la ka calendrier bɔ cogoya min na an bɛ se ka taa kalata la kalata jɛlen cogoya min na fanga normal u bɛ segin ka na o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye o de ye k'a fɔ k'u ka condition bila sen kan cogoya min na danaya o bɛ se ka na jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ wa cogoya min na fana an bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ ka confiance di an ka golomasiri tabaw ma olu min bɛ ka kɛlɛ kɛ nin wagati in na sabanan ye min ye i b'a ye k'a fɔ ko u b'a ɲini u fɛ ko mɔgɔ bɛ yen nɔ k'a fɔ ko e bɛ hakilina kaso k'e b'o la k'u ka olu libérer o ye sabanan ye libérer les prisonniers d'opinion minnu nana u hakilinaw kosɔn ko k'u libérer a naaninan ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye exilé politique minnu bɛ yen nɔ minnu ye exil la ko ka se ka a to olu ka segin ka na jamana kɔnɔna la an t'a kɛ maa bolilenw ye exilé politique est-ce que maa bolilenw tɛ yanni a fɔ cogo ka ɲi exilé politique maa bolilenw a photo ka ɲi fo t'a la a ka ɲi voilà minnu bolila k'olu ka na PARENA k'olu ka na ko jamana ɲɛmɔgɔw ka permettre olu bɛ se ka segin ka na u minnu yɛrɛ di kiri ma ou bien u bɛ segin ka na u kɔni y'a fɔ ko k'u ka retour nɔgɔya u bolo k'a nɔgɔyara ko kiri kana kiri sira fɛ
o dia ta kale durna e mi o de ka fo ko ni be sa di ma ya awo ya ni enfin ça c'est notre beau parti sa di jema voilà ngata a durna mi o de ka fo ko femi association munu be no ani parti politique munu be no ni olu be ka ci ni wakati na ko ko dabla ani fana munu be no ka fo ko femi olu fana nyangilen do sababu ke u ka akinaw ye olu ka interpellation ko dabla tabarikala o iba ka fo ko ka nani d'état de droit fo ka tase démocratie ale be sigana an ka jamana konna la tubam ko femi parena olu kon ba do ko ni mesure ni renforcer ko siga fo itala be ni kiliya ani on ka jamana be siga basigi tubam na ko abe nani uyi akai an wani an bolo fale no communiquer la ya amita general ale fanfɛ Sengo ale ka parti Ligue démocratique pour le changement a yɛrɛ de y'i bolo nɔ bila a la a yɛrɛ de y'i bolo nɔ bila nin sɛbɛn in na parti ɲɛma au fichier de l'ordre national du Mali général monsieur Moussa Senko Coulibaly général des généraux ma général sɛbɛn a sɛbɛn ko monsieur Moussa Senko Coulibaly y'a communiqué a kɛra ni fɛn fila ye 26 mars i b'a fɔ parrainage ta bɛ cogo min na ale ni transition ko a sera a kuncɛyɔrɔ la la Ligue démocratique pour le changement note l'envie de s'éterniser au pouvoir de l'exécutif de la transition, d'où le manque de volonté d'organiser des élections libres et transparentes pour mettre fin à la transition. Kolu koni ye fɛn min ye fɔlɔ ko de ye k'a fɔ ko a ŋaniya yɛrɛ tɛ faama minnu bɛ an kunna bi jagina ni ka kalata ka a labɛn k'a ŋaniya yɛrɛ t'u la o ye kuma daɲɛ fɔlɔ ye. Derrière ce manque de volonté apparent se cache en réalité une vraie incapacité à organiser les élections de façon générale et de façon générale un problème de gouvernance généralisée. Mara kɛcogo jagina ko o bɛɛ lajɛlen de bɛ a yira i la k'a fɔ ko minnu kɔni bɛ fanga la bi jagina k'u tɛna se ka kalata ka a labɛn Ligue démocratique pour le changement nin bɛɛ y'u ka kuma ye u y'a fɔ tan u taara ɲɛfɛ pour rappel le bilan de la transition se résume en quelques constats ko ni transition bilan yɛrɛ ta k'a lajɛ ko fɛn damadɔni dɔrɔn de don fɛn damadɔni min ni i bɛ se k'a fɔ dakuruɲa kelen ni fila yɛrɛ kɔnɔla la l'accroissement sans fin de l'endettement du pays ko ka jurujugu caman ta ni ka a don an ka jamana la jugu caman o transition ko o ye a bilan dɔ ye l'isolement diplomatique du pays an kɛ kɛrɛfɛden ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o ye fila la crise énergétique kuranko gɛlɛya ko o ye saba l'échec de la réconciliation nationale ka dɛsɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan o ye naani. Général Mangaye, Ligue démocratique pour le changement. L'énigme autour des questions sécuritaires. a tɔ fɔ an fa Sirifu tun bɛ to k'a fɔ i fasa foni nɔ nin fɛ kunun ta Sirifu i fasa ma foni o fɛ dɛ ko kɛlɛ bɛ balo denw de la an fa Sirifu tun bɛ to k'a fɔ la Ligue démocratique pour le changement appelle à la mise en place d'une nouvelle transition avec des nouveaux acteurs ko ka transition kura sigi maa kuraw de bɛna ye o transition o kɔnɔna la k'olu ka laɲini ye o ye. Cette nouvelle transition aura pour mission d'organiser dans les meilleurs délais les retours à l'ordre constitutionnel. Bara kelen pe de bɛ kalifa o transition na ka kalata k'a labɛn sisan joona walasa an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ ka segin fɛn min ye retour à l'ordre constitutionnel ɲuman kɔnɔ. La Ligue démocratique pour le changement invite Malien bɛɛ an bɛ wele invite l'ensemble de ses militants k'u ka tɔndenw wele sympathisants tɔn kanubagaw k'u b'o bɛɛ wele jagina ko sariya sira fɛ ale ni basigi sira fɛ jagina k'i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la ka wuli ka jɔ kɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na sariya sira fɛ ka sɔrɔ i ma dankari maa la. A ko ten Ligue démocratique. Elle invite l'ensemble des Maliens épris de paix, de justice, d'état de droit à s'inscrire
dans le même registre. Malien minnu bɛ yen ko bɛn ka d'u ye, basigi ka d'u ye, kiiri tilennen ka di minnu ye, ka an bɛɛ ka an mɔ ɲɔgɔn ma ka don o sansara in kɔnɔ. La Ligue démocratique pour le changement saisit l'occasion pour rendre hommage à tous les martyrs de la démocratie ainsi qu'à tous les combattants de la démocratie. Ateni, Mahoma be qui est clair démocratie anali la nga jamana kono yagina kube fulini tanu ani tashibla ko ke kata ima seben tikeno blala Moussa Sengo Coulibaly ale fait le général kebe do ibolo yi ata mas natara ni kuna funi communiqué do wa kumata joni ata Hussein Amion Kindu pulo kumara le plus centre pour pulo gum la orendan ni ata lege femi Hussein Amion Kindu Hussein on y a tergere Hussein H a y'a yira k'a fɔ ko degré dɔ taara an ka jamana kɔnɔna la ka kɛ ni fɛn min ye juin kalo tile 6 san 2022 ye ko o ye fɛn min ye furancɛla fanga ko ka a waati ko ka a jalatigɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a degré kofɔlen kɔnɔna la kalo 24 ko o de kun fɔra ko a daminɛna fɛn min ye 26 mars 2022 ko donc k'a kun an ka ban ka bɛn ni nin wagati ye 26 mars 2024 ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko degré kofɔlen kɔnɔna la ko fɛn min ye élection présidentielle ko o kun kan ka kɛ a turu fila bɛɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ le 4 fo ka taa se le 18 février ma ko kun kan ka kɛ a turu fila bɛɛ lajɛlen kɛlen ko mais ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko juillet laban na fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u y'a yira k'a fɔ ko wagati ni mina kɛ cogoya min na kalata ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko u y'a raison fɔ a dɔ ye k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana sariya sunba ko o sɛbɛnni fo ka taa se lisi minnu bɛ yen nɔ kalata bɛ kɛ ni minnu ye ko révision bɛna don o la ani fana ko ni faransi société dɔ karilen don ɲɔgɔn na ni o ye idemiya ye ko nin bɛɛ lajɛlen fɔra ko mais ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko wagati ma fɔ a la tuguni ko fɛn min ye jateminɛ min bɛ kɛ o la ka ɲɛsin o ma dɔrɔn k'a fɔ ko furancɛla fanga ka a wagati ma fɔ tuguni ko de ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ u ma communiquer ka taa a sira fɛ ko parce que ko u ka force u ka position de force o ti dɔwɛrɛ k'a fɔ ko marifatigiw don position de force a yɔrɔnin fɔ tubabukan na dɛ force est de constater que les autorités de la transition n'ont pas jugé nécessaire de communiquer sur leurs intentions convaincus de leur position de force détenant les armes. Marifatigi sɛbɛ dɔɔnin don bamanankan na marifatigi sɛbɛ dɔɔnin don an ka taa o ko n'i y'a ta démocratie tɛ marifa de bɛ an ka taa o k'u y'a kɛ ka da fɛn min ka taa ko de ye k'a fɔ fɛn min ye marifaw ye u b'u bolo ko ka kɛ ni fɛn min ye jamanadenw ye. E ma ko ne terikɛ kumakan de ye pulo parti tɛ dɛ pulo yɛrɛ de don pulo a yɛrɛ de don ko parce que marifa tɛ jamanadenw bolo olu kɔni tɛgɛlankolon de don k'u y'a kɛ u b'u ka kumabaliya kɛ ka da o de kan. Hussein Amion Kindu Hussein ale de ye nin fɔ communiqué kɔni caman bi yan a communiqué ka ca dɛ an tɛ ADRP o fana ye parti dɔ ye yanne de la kɔni tɔgɔ mɛn ADRP Alliance démocratique pour le rassemblement du peuple ADRP ni y'olu fana ka communiqué a ɲɛma ni o ye docteur Laya Amadou Gino a fana ye kuma a ye a ta olu kɔni y'a ye k'a fɔ an filɛ waati min na i ko bi transition ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko sariya ta sira fɛ ko a délai k'a banna pewu ko date ko a banna ka bɛn ni tarata don ye n'o bɛnna marsi kalo tile 26 ma o de kama sa ko ni kɔni y'a ta k'a lajɛ ko fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen ka joona fɛn min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ fanga la bi jaginɛ k'u ka kalata ka a labɛn dans les meilleurs délais sisan voilà ko ka a labɛn san dans les meilleurs délais quant aux mesures urgentes qui s'imposent à compter d'aujourd'hui ka daminɛ bi la n'o ye kunun ye jaginɛ ko ka kalata ka a boloda sisan walasa baara bɛ se ka kɛ devant la nécessité impérieuse d'organiser des élections marquant la fin de la transition et la remise des rênes de l'État à un pouvoir civil démocratiquement élu, nous demandons
à toutes les forces vives de la nation l'union sacrée, l'union sacrée pour faire vivre l'État et la démocratie. Ko malien bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko transition kɔni ko a sera a dan na an ka kalata an ka a labɛn sisan joona walasa jamana a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ nin ye parti ka communiqué parti min ni a tɔgɔ ko Alliance démocratique pour le rassemblement du peuple maa min ye tigɛ nɔ bila a la Dr Laya Amadou Ginno ADRP communiqué bɛ yan dɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen a caman bɛ yan jangini a caman de bɛ yan a caman awɔ. n'an y'o bila an bɛ dɔ wɛrɛ ta ala ka a ta fɛn bɛ a bɛɛ ta parti malidenw hakilina e bali jumɛn a ɲɛma dɔ ko Yeya Adama Mayiga an delila ka ta yan Yeya kɔni an y'a ta yan tiɲɛ don jangina nin fɛn in b'u sɛbɛn ma dɛ a boli b'a yɛrɛ mais ko caman kɛra an ye communiqué ɲini ka kɛɲɛ i ye communiqué b'i bolo i y'a ɲini i filɛ k'a sɔrɔ de bon sisan ayi ni n'olu tɛ kelen o ayi i y'a dɔrɔn i ye communiqué sɔrɔ ni communiqué a bɛɛ kalan i b'a kuncɛ ni Serifu n'i y'a kow lajɛ quoi i b'a ye ko jamanadenw jo bɛ nin na waati dɔw la i bɛ Serifu ka kunun ta kɛ k'a kuncɛ Serifu jumɛn ayi ne da tɛ don hali n'i b'o kalan i bɛ siran hali n'a kuma ma bɔ i yɛrɛ e de y'a fɔ ayi Serifu ne da tɛ don la dɛ n da tɛ don a la jaa e dun fasa folilen filɛ ni tɔ kalanni tɛ awɔ e fasa foli a fɛ n da tɛ don a la ko mun parti malidenw hakilina malidenw parti yɛrɛ tɔgɔ la mɛnɛ ko parti malidenw hakilina PMH malidenw hakilina jagina ko olu kɔni ye min ye sa ko kɔni ye k'a fɔ waati min ni a sumara k'a di a waati a kun cɛra u taara fɔ Cour suprême na olu ka article dɔ bɛ yen ko article 139 la Cour suprême est la plus haute juridiction en matière judiciaire et administrative elle a des compétences ni bɔra min kɛmɛ kana jatigɛ dɛ voilà ko o ko o la sa ko u b'a a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko transition min ni a sera a dan na jangine ko kale ka siɲɛ ko o kɛra Cour suprême o maaw de ɲɛkɔrɔ ko ne ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɛra ko transition kɔni ko a sera a dan na kalo 18 ko o dira kalo 24 ko o fɛnɛ dira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra ko fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sigi sen kan joona ko ka sigi sen kan ko an ka élection an ka o kɛ n'o tɛ ko waati kɔni ko ye waati de ye o y'o ye dɛ a sera a dan na kosɛbɛ nin ye parti malidenw hakilina maa min ye tɛgɛ nɔ bila la o ye a ɲɛmaa ye Yeya Adama Mayiga PDS fana ye communiqué kɛ o PDS programme pour le développement économique et social PDS o t'ale ya PDS cɛ mɔgɔw kun b'a la dɛ o dugutigi den kun bɛ yen Dr Ahmed Sow kun bɛ yen den ko n'u tugura i bɛ k'a fɔ dɔrɔn k'ale bɛ bɔ ayi k'i kale dɛ ko n'aw tugura i bɛ k'a fɔ ne bɛ bɔ u tugura ko don min na a bɔra Dr Ahmed Sow ale fana bɔra la Ahmed Sow t'a dɔn jagɛnɛ ne terikɛ kun b'a la ko transition ko Amadou Koyita ko transition ko a kun cɛra PDS côté k'olu kɔni ka hakili jagabɔ kɔni ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i ye hakili jagabɔ kɛ jamana a politiki kan jamana a sɔrɔ kan jamana a taabolo yɛrɛ kan k'i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ jɔrɔ i bɛ siran i bɛ jɔrɔ i bɛ siran wa k'i b'a ye n'an ka yɔrɔnin kalan en termes d'une analyse sans complaisance de la vie politique économique et sociale du PDS et du pays le PDS exprime ses vives inquiétudes et son manque de lisibilité face à la trajectoire actuelle de la transition k'a ye taasira min ta jagina k'olu yɛrɛ y'a kɔnɔ hali dɔɔni a politiki ko taasira fɛ a sɔrɔ ko taasira fɛ jamana yɛrɛ a waɲa yɛrɛ ma k'olu tɛ ka u yɛrɛ ye a taasira fɛ hali dɔɔni après le léger report de l'élection présidentielle annoncé à travers le communiqué lu à l'ORTM le PDS constate 10 mois après qu'aucun calendrier officiel n'a été communiqué à cet effet kalo 10 a fɔlen kɔ k'a fɔ ko a kalannen ORTM na k'a fɔ ko transition kɔni ko dɔ
président sigi ko o do mona ka fara o kan légère boria ko depuis o don fo bi ko dati ma fo mawe se ka o kalo o nisanya kalo tane dati minga o nisanya ko kalo tane so be jate bo boy ne la bulungo gara kuna sini le PDS constate 10 mois après aucun calendrier officiel n'a été communiqué à cet effet. Ja donga telde tiana donga telde ko le koni nyebe mina ko transition koni ko akunchera PDS côté juridiquement sharata srafe nous be minini ça le PDS exhorte les plus hautes autorités à sortir du silence jagine ko ka makun ko o dabla ko ka dati do fo juna dati mina msega kalata ko la kanga boni kono juna tanga do ye PDS tay adema koroni fu ne communiquer tanga do adema communiquer kara adema na ambedade ampedo ale abulono bla mamieni Abdel Kader ale do salut le président nampe ampe a fait abla akala tanga do akala anteni kala angaje conseil des ministres ko akala parce que décision be sherifu ke ga kunje ne date de sherifu l'ADEMA PASJ estime que le silence prolongé des autorités de la transition sur le chronogramme électoral suite au léger report de la date des élections ne participe nullement à l'apaisement du climat socio-politique ni à la consolidation de la cohésion sociale chère à tous les Maliens démocrates et républicains. Makumi ni anga fama ubeka aboloda ni wati na kabini aforako karata abora atokoro makun koni kote ma hakli sigi ko makun ko atna ni benye makun ko wafene ko ate politique kele kate basigi do ola ate mawka franyonga ato fene sabati ore kama sabani ni anga fama ufe l'ADEMA PASJ invite les autorités de la transition à ne pas laisser perdurer le vide juridique dans lequel la fin de la transition annoncée par ce 26 mars 2024 installe le pays et c'est je suis chaud. Même quand on y voit tina, jagine ko ate basi kufo ate 14h ame jemukanke ame ni communiquer beta ka apebo ka di ka téléphone ka di mama wa tena kwa 14h pile communiquer ka cha ani parti wera munumbe nanyo luta so amba be franyonga anga keti parti wa cha ne akerale kabini kunna sin communiquer be sela fobi parti ninja mugaya benente anga hatlina fo parti kema sawani ko nga mefega yoro ndo fodro ni ijera nai afo baji futa kafo afo baji futa okay anga de terula ay basta tanesa jama famba klubilo 14h ba so dobe barala dobe dagala dobe tafsir kerala sani yana nuye jamana ko bena kwa ite communiquer mais ni politique ko do communiquer be chaya mune bokeri anganta allo samagero amiga communiquer de iniga to awma communiquer falo de amo communiquer sans élection de sans élection pas élection wa se be gachi on to ay non on to ngana de ni fangam mandine do le ka boyi on to communiquer ga on la ga ga communiquer ga e ga de da ya tu bia asibilo cha kuma manga cha on wa tu ye cha rege Allahu akbar ni dalu ye wa de ka boyi mala de ku ba communiquer mai activité mu ko flere e parti mu da communiquer ga tamna kuma do ko ma kana parti to fore ni ay ba fo parti ga be parti ta me kana ke maide andra mo ko taw parti bien parti do adoga parti président on peut dire que gela ko na tano la pour la kullu ko la nzui o be on o le branche na gina ko ngo gela ko a parti do nyam ko yango mali bolon tango dabla kilomètre ma ba so ko mara a sangile ga ne branche la ka mali bolon tango jo fo ta na statino
a partir do nyamko do a partir do faranyo ganga du logo saka du wal dum do logo jeli do logo saka do akete kana saka to je manaje tara mali ko na yo bon parti ban defene jena ka faranyo ka dibiti ko manda da fali a télé ka je ka voter 100% pour que saka do fara tan claim kal woro o fene gara yo aflane no bolo ko ni ko nga no sembe asu do kulubaw ni ba jena do ta boy so kuma ta boy boy ma chani na asu ma kuma kana boy ma bila do ta boy ndi yuba ndaw masin sogoma yuba ko rage be murala ka doge maska ka doge jamana yi wala ka doge jamana ti ka doge mashi ka doge mashi ni janyine ni jawu kibe ni shafu bela jeli na nga do wuta glere nga nyini fa wuta glere e ga nyini fe ma do bela nyini fe mas here de bela jeli be do here minan abana donc ala ka here ke man de man be ngam mal de man ma de sura jagna ta do le no ala ka be ku che here ami mas mi fo me sama ke bora kuma la so nyama fani manima amma fo coach bloye wala kan nana nyima ala ka patu bela jele ya rabbi ne biye sidi be fo mas kunu do kuma o wate mo bale ni hakili nay le ko kuma nu ga tonde nga hakili na kana kuma ni malite o ni parce que an fana e malite ndrodi awo waka fo ko maléon mina parfait maléon bulu be ni te maléon bulu wa kuma afo marfatu tonde bulu ka tonde bulu de kama be sigilenta ay maléon de mais anta fo ko nunu nga boy oluga démocratie am mo utala mas ko de be saga jigi je mo be tiga nyaga de la ka du ba do dama saga jigi je mo bo de la amra mas nunu yanga jamana ci ibe kai ko mana ko sugu beke nunu dona la klike lulu ko kenyete barata tula ko abaganya afura mo ka sa ko wala o ma kewa afura jagne o ma fo jangine ere wa jangine de were ti moyi eso o wakati baratu kai wa meme ga kenya tala ni ma ga kenya bala ka sura ali parce ale dona ko no sisa do tara ka ta ko ta ma murgo ke ta kere be ci ga ge butigi ya ganga bolontana sa yuba wa do ga cheka kala asmara sisa mas utara ku beta ta an ga do gera ministre ka beta an so kursi yoro an so be boli yoro na ka beta ta seri Umar Margo kele ne mo hoti interpeller ka to fenya kolona la no ko bora mawa la kam kuraja na tu mo ga légalité kolona la est ce que yoro du te la benwa la kam kuraja donc ugana na fo ka fo ku si aw mo be démocratie aw mo de mo luga démocratie ne aw to di fait parce que luga démocratie te do wara ni ko bulo be buli mais ni ula do ala si dal ni mali on sara ko fo itala mas nunu fɛn me kuma la billahi min kala ala de la nunu fɛn filɛ ne nunu si tɛ maliyɛnw ka kɛlɛ la wallahi nunu si tɛ maliyɛn ka kɛlɛ la u bɛ yɛrɛ ko ɲini kɛlɛ de la i tulo t'u la ko ka commission sigili tɛ dɔwɛrɛ k'u ka mɔgɔw ta k'u sɔrɔ a kɔnɔ billahi ni nunu ka mɔgɔ a bɛ komi mali fédération ko kelen de don ni min t'a kɔnɔna la o bɛ mankan ci mais ni min donna a kɔnɔ dɔrɔn o b'a kɛ i b'a fɔ ko kabini ala y'a da gɛlɛya yɛrɛ ma mali yuba bila yan merci beaucoup merci an ka maa wɛrɛ ta allo jara masa mi fo a diyara n ye ka jɛngɛnɛ fo jɛngɛnɛ tulo b'i la a kɛmɛ fo ne ka ɲɛmaa fo u bɛɛ tulo b'i la yuba bɔra fana sanba fo masi ninnu démocratie mɔgɔ ninnu an bɛɛ démocratie mɔgɔ ye dɛ ayi an tɛ démocratie kelen na dɛ démocratie kelen tɛ ayi ok masi ninnu bɛ ka bonya min da démocratie kan n'u kun ye ala bonya ten nɔ mali tɛ degré min na wala a kun ne bila a kɔnɔ masi min ye ni dabali ban ka taa adamaden e kan ka baara min kɛ e ka ban o baara ma ka taa don fɛn na fɛn min bɛ yen k'i bɛ wari sɔrɔ nɔgɔya la fɛn min na masi parti ninnu bɛ kalan sisan dɔw b'a la olu ye économètre ye ɲinɛ y'u saɲɔ u tɛ Dakar minɛ bolo la masi jamana bɛ a tan gɛɛli général Kuturu ka démissionner ka bɔ sɔrɔsiya la secrétaire ka taa don politique la
a bɛ sariya la o bɛ sariya la o ntɔma o bɛ sariya la mais ale b'aw ko sa ko sécurité tɛ jamana kɔrɔ wa sécurité ɲɛmɔgɔ ye jɔn ye jɔn bɛ ka sécurité na jamana kɔrɔ Masi e yɛrɛ ye parti dɔw tɔgɔ fɔ sa ni ala cɛ hali muso tɛ parti la billahi hali muso t'u ka parti la ni ala ni kira cɛ wallahi hali muso t'u ka parti la Masi n'u bɛ kuma u ka kuma ni jama u y'u tɔgɔ dɛ hali muso tɛ u ka kuma ni y'u tɔgɔ ye tabarikala Ablaye jamana dɔgɔnin ko bɔ a kɔnɔ parce que anw tɛ miiriya kelen faasi la ntɔma Ablaye merci Jabate allo Jabate ko tawali sogo bɛ di babati de nba kuma b'i bolo wati ba bɔ joona awɔ kan y'o ko bɛ mɛ te ko bi zana dɔ da ko ko n'a fɔra jɔn tigɛ foyi ye da ko dɔgɔbali laban ye malo yɛrɛ k'u sigi an y'u ka invitation mɛn an t'olu labanw dɛ u k'u sigi ne bɛ dɔn n'a ye walahi ala ka tile yɛrɛ de amin ya rabbi Jabate merci ban ma parti ye mun de kɛ ne da t'a la dɛ i da b'a la dɛ ayi e da t'a la wa da la i da b'a la dɛ jaa imam bɛ wele la an ka imam ta Jara wa alaikum salam Jara jani kɛra d'aw ma amina arabi kɔni min ye depuis kuma jan ne b'o fɔ n ko démocratie ko in maliyɛn bɛɛ y'a faamu sa u ka démocratie nin ye k'a to yen jamana bɛ dilan ni jamana bɛ dilan démocratie tɛ allo imam ka nɛgɛjuru tɛ ka sɔn imam Amidu Jara falajɛkaw fɛ yen an bɛ foli ni tanuni an b'o lase a ma nin ye maa laban ye Bayisa wa alaikum salam Jalakɔrɔjɛkaw Masi n b'i fo a diyara n ye ka jamana fo jamana tulo b'i la ka voix de lamɛn a bɛɛ labɛnma bɛ fo Jaginɛ dakuruɲa kelen don an ka taa Masi ko an b'a fɔ politique mɔgɔ min ye u ka kɛ ala ni kira kama n'u bɛ kuma fana kuma anw malidenw tɔgɔ la o kumana Masi u ka kuma u ka parti tɔgɔ la kana kuma anw jamanadenw tɔgɔ la an b'a fo tulo b'a la Masi depuis ala ka n da parti ma n balo a ma sɔrɔ ka n balo parti de ye ne ka jamana ta dingɛ kɔnɔ wa ne ka jamana kɔnɔ dingɛ kɔnɔ u ka fara n'an ka taa a ka ɲi yani karamɔgɔ b'a nɔfɛ k'a ka dugawu k'an ye an t'a kɛ ten waati sera mundugula belebele ayi débat kelen an bɛ continuer 14h waati yani an bɛna kɛ to ɲini karamɔgɔ fɛ 14h waati an bɛ continuer ni débat kelen ye o y'a sɔrɔ an ye communiqué tɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a jɛlen k'a di an t'a kɛ ten a bɛɛ bɛ kɛ ten i bɛ foli kɛ parce que bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen b'an na an ka foli bɛ s'u bɛɛ ma a banna yani foli kɛ ka bɛɛ fo mɔgɔ ma kun sɔgɔlen b'an na ka bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɛɛ sɔn hakili ɲuman na ya rabi ka tiɲɛ yira an kelen kelen bɛɛ la ami a labarali k'o nɔgɔya an ma an ta y'o ye a la siga t'a la ne ka ta nana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka Mali kisi wasalam arajo